Koma kele, damba kele, seba kele, fama kele. Koni ye damba ni yɔrɔ ye. Min ye danni kɛ kɔni. Anw ye ni mɔlan sɔrɔ k'o d'a ma. Ka sɔrɔ k'an ka fitinin jɔ a ka belebele kɛrɛfɛ. Ko sira kelen anw ta don. Ko jo kelen anw ta don. Ko sɔ kelen n k'o y'anw ta de ye. Minnu ye nin dɔn ka tila k'a lawaleya ka baara ɲɛnamaya kɔnɔ an b'olu de nana. Minnu m'u si fɔ, minnu m'u ka bonya fɔ, minnu m'u ka kɔrɔta y'an ka diɲɛ kunna nka u y'u nɔjɛ to o b'an bɔ. An b'olu de nana. Minnu ka ɲɛnamaya bɛnna ka ɲuman kɛ, ka ɲuman fɔ, ka juguman to, ka kodɔn, ka tile, ka baara. K'a dɔn k'i bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛɛ, ko maaya baara de fɔ ka n'an ka ɲɔgɔn dafa. An b'olu de nana. Ko minnu ye sinankunya dilan, ka nimɔgɔniya dilan, ka toloɲɔgɔnya dilan, ka tanamaɲɔgɔnya dilan, ka sigi sinfoya, ka ɲɛnamaya bila minɛn kɔnɔ min bɛ se ka yira dɔɔni kɛnɛ kan ni wasa bɛ sɔrɔ n'a ye. An b'olu de nana. K'an bɛ Woloba Jariso mɔden nana Sumangoro Kante mɔden Dugukolo kan. Ni min b'a n'a tigiya cɛ k'e ka bɔ k'i jɔ a ɲɛ. Ko ni cɛ bɛ Manden ko min b'a n'a tigiya cɛ k'o ka bɔ k'i jɔ bani. N'i y'i jɔ. N ko n'i y'i jɔ i n'a dɔn k'i ma jɔ i jɔyɔrɔ la. Amina. Kwame débat face à face religieux kulu jama kulu fo. An b'an kɔrɔw fo. An kɔrɔ minnu kɛra bɛnbaw nɔnabila ye dugukolo nin sanfɛ n'u ma sɔn k'u kunsigi jɛ yira an ka kɛlɛ kɔnɔ f'u nɔjɛ. N ka m'o kɔrɔ gɛrɛgɛrɛ ninnu na. Kunsigi jɛlitigiw ko tɛ dɛ. Ayi. K'i ni maa min bɛ kuma na ko maakɔrɔba don i t'a sigi hakɛ dɔn. Karamɔgɔ sira bila an ɲɛ foyi tɛ kɛ nbalan y'anw ɲɛ bilen anw y'a bɛɛ ye de. Awɔ. 54 in kɔnɔ karamɔgɔ an ye caman ye. Sira bila an n'an denw ye an ka taa. Sira bila. Karamɔgɔ tɔɲa tɔgɔ ye tɔɲa. A bɛ to ɲɛ ma Manden a tɛ jɔ an k'a fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. N ko a tɛ jɔ an k'a fɔ ɲɔgɔn ye. Karamɔgɔ tigɛnikuru kumaba tɛ ban. Ne ye nin sɔrɔ an karamɔgɔ la. A ko tigɛnikuru kumaba tɛ ban. Ne ko a tɛ ban dɛ. Awɔ. Nka ale ko filenba kɔnɔ dɛgɛ de don. I mana kaba la, i mana kiniginiya na, ko n'i ɲɛ kɔni bɛ denmisɛnw ni galama koorilen la, ko kana kɔrɔtɔ dɛ. Awɔ, i kana kɔrɔtɔ. I hakili tɛ min na don dɔw b'a kɛ ka yiri la. Awɔ, siga t'o la. Awɔ. Olu ko saya in ne don. A b'i bɔ de a bɛ taa. N'i ye fule in dalen ye, kana kabaw la. O tɛ se ka foyi kɛ min ye saba ta ɲɔgɔn ye. O ye foroko lankolon dalen de. Saba taara. N ko saba taara. O ko tɛ ko siga tɛ nin na fewu. U ko nka ko n'i ye sadenninw ye ko sira i ka jɔ. K'olu ma to ka kuwa. Ko n'i tɛ saba baara nɔ dɔn k'i b'a dɔn sadenninw ko ale la.
o de sabai ngo de sabai karamo nya fara na le de ku ye wa du tafa ona go mimi ke okuna kamado karamo kunun taw bete ga nya fo be doni kene ka sabade do saya nya fo chugodo jateminani do karamo no fe ko bukado konu tekene minka amme minu fo amma sawi amme minu fo ambado ni amme minu fo anteru ye kabbe anga yiri ka sedi damina ko me karamo yere de ko amma ko wuli bali tambulo wa amfuno ba fu yede ngo wuli bali tambulo de sen wo fe mbambulo abi makiti ngati makiti ni samina wa tana de kadalatu katwa noveti kalabarate ayingo odun oduka ngaso sokora lutna kunusi karam wolu bi kunu wato wati ogaso wolu fnabla la bulo rekabite ekramo bi mamla duguma sawoy ngo bi mamla duguma koy uyele mega du sigi safre ula sanfe maya mandoro de kwanganto duguma ko kundo je safre karamɔgɔ ne ko makara basi ye ka tila k'u to sanfɛ ko an k'an ka sɔn a ma ka da la ko an ka ɲɛnamaya yɛrɛ dakun ye dugumamaya in de ye kuwa ne ko n ko karamɔgɔ n ka n'a ser'o la n k'an bɛ min dɔn n k'an na bɔ k'o fɔ kɛlɛ kun filɛ a sen fila funukun filɛ karamɔgɔ k'a ɲɛfɔ man di a ɲɛfɔ man di dɛ o kama an b'an karamɔgɔ fɔ ka den bɛ sigi u kunna karamɔgɔ bɔ ɲɔgɔnmaw kolokoto an ka nangarabaw an ka ɲɛɲininaw ɲɛyɛlaw ɲɛfɔko ɲuman karamɔgɔw ni lajɛmisɛnnaw ni lamɛnnaw karamɔgɔ an hakili kelen ɲɔgɔn ani an yili sinamaw ko an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn i ka kuma ma ka kuma yɛrɛ fo k'a fɔ ko aw n'a balimakɛ ani aw ka kalanden fitinin ni mankan don kɛnɛ worosɛnɛ kɔnɔ maakɔrɔ ka sira fana bamanan matigi tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ angola maluwana k'an kun don kɛnɛ kan nin waati in na ka foli bila an karamɔgɔ la awɔ mandenkaw ko tuwa fɔ ye kara ye komi an ka kɛnɛ fo awɔ manden gingin kɔni ko manden gingin kɔni ko an ka fila dafa ja adamaden karamɔgɔ ni ko ka jana an bɛ karamɔgɔ fo awɔ bosow ka minɛbali ngo bosow ka minɛbali bakara bɛnta ɲɛnamaya yelen karamɔgɔ bɛ kɛlɛ kɔnɔ ka kɛlɛ jana an bɛ karamɔgɔ fo sɛgɛnbali ɲinɛbali awɔ maninkaw ka digi sɛjugulankari a tɛ minɛ sufɛ a tɛ minɛ tile fɛ n'i t'a minɛ kuma dɔn ka n'i k'a kan i y'a minɛ kuma o kuma i bɛ fɔ kɔ o t'a minɛ kuma ye dɛ ne ko karamɔgɔ aramɛ fiti wa karamɔgɔ ni ko ka jana bamanan bilimini tɛ yan ne ko bamanandenw na ɲɔgɔn sɔrɔ goma ɲɔgɔn ye bali tɛ yen wa mɔnɔ la ni kulubali a bamankɛ karamɔgɔ ne ko n ko ka jana ka se d'a ma ni min ye n ko a tɔgɔ ye ko hakili yiri kɔni n'u ko k'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a sɔrɔ ale ɲiyɔrɔ kisɛ kelen taara karamɔgɔ n'u y'a tila n'a tilali kɛra ɲɛna k'u ka ne ta fara cɛw ta kan ko ne ko n y'a fara ko ka bɔ n kunna kɛ n ye ko ne sen t'o kɛlɛ la karamɔgɔ ne ko n ko ka kɛlɛ jana nɔ ni ko bini mini de don ko sa in de don karamɔgɔ bi ma sa in tɔgɔ bila jɔyɔrɔ dɛ n ko bi ma sa in tɔgɔ bila kɛlɛ kɔnɔ o kama bamanan bini mini ne ko n ko ka kɛlɛ jana n ko manden serifu tɛ yen wa karamɔgɔ moro hayidara ne tuma ye kɛlɛ kɔnɔ an tun bɛ sɔn k'a fɔ ko bɛnbaw bɛɛ sɔnna ne tun jɛra ka janfa kɛ o yɔrɔ la wa ayi karamɔgɔ a bɛ ta a kan ka kɛ tan de fewu siga foyi t'a la a bɛ ta a kan ka kɛ tan de karamɔgɔ moro hayidara
karamɔgɔ a gɛlɛyara o man jugu a gɛlɛyara tugun nka n t'a dɔn o fana man jugu koyi n t'a dɔn ko n t'a dɔn ninnu karamɔgɔ olu to kalandenw bolo kalanden cɛyara karamɔgɔ a dɔn de ko kalanden cɛyara ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ dɛ yanni k'a fɔ ko n jɔnni ma k'a fɔ ko sababu ɲumanw dɛ an bɛ karamɔgɔw fɔ ko karamɔgɔ bɔ ɲɔgɔnma minnu bɛ kɛnɛ kan jebuticiya fila karamɔgɔ balakale ko ne ko ko manden ko cuwafɔ ye kara ye k'u bɛɛ lajɛlen k'u wasa don nin karamɔgɔ tɔgɔfɔlen ninnu juru la ko ka jɛ ka foli minɛ n bolo ko minnu tɔgɔ ma fɔ k'aw ka foli yɛrɛ ka bon bolo ka tɛmɛ minnu tɔgɔ fɔra ka koyi woloden damadɔ dɔ tɛna taa yɔrɔ la ka dɔ to karamɔgɔ kalanden cɛyara o fɛn o fɛn ma kunkan mɛn kɛnɛ ma o bɛɛ boli k'a ye ka na mago b'a ka karamɔgɔba la ale min y'a ka kulu ɲɛmɔgɔ ye jɔn y'o f'i ɲɛna ni jɔn bɛn n'o kan ale min y'a ka kulu maakɔrɔ ye ɲa dɔ e den don n den don a faw bi yan i b'anw de ɲini ka fɔlɔ n'ale de y'anw ka kulu denkɛ fɔlɔ ye o n'ale de y'anw ka kulu denkɛ filanan ye o bɛ bɔ anw de da kɔnɔ e bɛ se k'i ka du fɔ ka na don anw ka du kɔnɔ k'i b'anw ka du fɔ cogo di dɛ aw ko an ka bɛn o de ka cogo di aw ko an ka bɛn o ka cogo di awɔ a tɛ dasi dɛnɛ na yan k'a saba koko la ko dɔ tɛ don a nɔ na dɛ ayi o ka ba ye karamɔgɔ n ko a tɛ dasi dɛnɛ na yan k'a saba koko la i bolo kɔ la i bɛ min don o nɔ na o ka se ka yira de awɔ kana se yɔrɔ fɔ i kana se yɔrɔ fɔ karamɔgɔ ko siga de kana kɛ min na dɛ n karamɔgɔ karamɔgɔ ko de siga taara an tɛna taa ka foyi to yen nɔ o tuma jɛgɛ bɛ jira minnu b'an bolo n ko an bɛ to kɔnɔ olu kɛ ka karamɔgɔ ka belebelew senkɔrɔma don don awɔ ko n'u ko ziiriw kɔni don karamɔgɔ k'u kana sigara fɛ ko ziiri dumanw don dɛ k'a ta yɔrɔ ka jan u ka kuranɛ ala ma a ta yɔrɔ ka jan u ka boli ba ma min ko ko dɔwɛrɛ kana fara a kan n'a kelen tɛ k'o kama ɲamaden tɛ malo a tɛ ko laban i m'a ye a taara maaw ka boli kari kari ka taa jele laban dulon a fata in kana wa karamɔgɔ kɛlɛ in daminɛna ye de o n ko kɛlɛ in daminɛna ye de ko a kɛra ka cɛkɔrɔba minnu to finɛtiri kɔfɛ ko a cɛkɔrɔba ma ban ko a kelen kelenw b'a jira ko an ye kɛlɛ daminɛ don ye a daminɛna cogo min a kɛra an ɲɛna a daminɛna cogo min an b'a kalama a daminɛna mun kan an b'a kalama k'o kama diɲɛdenw y'a dɔn de ko den nɔgɔlen dama dama ka dɔ fɔ o tɛ se ka ta k'o kɛ ka diɲɛ mara a denkɛ cɛ saba min jɔlen bɛ diɲɛ kɛnɛ kan n'u b'o yira n'u kɛra ye dɛ n'u kɔni ma kɛ u ye dɔfɔ min dilan ka d'u ma o dɔfɔw kɔfɛ dɔfɔw ɲinini karamɔgɔ a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ko maloya den kana se ka o la so awɔ fo i da la fili la ma i tɛ malo la so ni isala maa ko k'a b'i jɔ kana dɔwɛrɛ f'o de a f'u ɲɛna ko cɛkɔrɔba jɛnɛyakɛlaw ka den don misiri yɛrɛ kɔnɔ ye awɔ min ɲɔgɔnna kɛra kɔnɔ kelen k'o ɲɔgɔnna don ni interinɛti tun tɛ k'an tun t'o yan t'a mɛn k'a bɛɛ ye kelen ye yɛrɛ cɛdɛ burankɛ n ko cɛdɛ burankɛ a b'o mɔmuso sɔrɔ cogo dɔ kɔni ka juru ja a yɛrɛ woloden bolo la pour que o ka kasi o ka kɛ furu sa sababuya ye ka taa furu mamadu mɔkɛ ma ko mamadu fa bɔra o de la an karamɔgɔ nin y'a musokɔrɔbaw ka ziiriw de y'a duguma ye nka lajɛ dɛ u ye cikan de bila ziiri ninnu kɔnɔ min tɛ se ka karamɔgɔ ko ni min ko k'a b'a sɔsɔ k'o de bɛ bɔ o b'i jɔ a ɲɛkɔrɔ dɛ i b'a sɔsɔ ni min ye k'i b'o tigɛ i ka kuranɛ kan k'i bɛna dan k'a lajɛ ko kalan ni kumaw don k'u bɛ se ka feere kɛ karamɔgɔ ka dankɔrɔbaw ye jɔnw ye kɛlɛ yɛrɛ dankɔrɔba o yɛrɛ ye jɔnw ye o kama karamɔgɔ n y'a fɔ n ko n'u ka ala y'i dama siɲɛ ka cɛ wɛrɛ to a fɔ a la k'o den don
a fa yana ka nambarato ka soni fana ka ma tiɲɛ fɔ ye ko a mana kɛ ka fa o fa fɔ a la mandenkaw ye k'o ye nkalon kɛnɛ kan da de ye ko ka da ka tigiya de b'o la anw bɛna min yira ko Ibrahima ye Namurunu yɛrɛ woloden don awɔ a ko min y'a bila jahanama kɔnɔ dɛ n'a ka ala k'a ma tasuma ma a ka suma o Namurunu yɛrɛ woloden de ye Ibrahima ye karamɔgɔ a tɛ tuni min ye n bɛna yiri la sisan i b'a dɔn dɛ wuli k'i jɔ dɛ n ko wuli k'i jɔ i tulo siɲɛ fɔlɔ bɛ sɔn ka k'ara nin ye nka kana se k'ara dɛ don du kɔnɔ i yɛrɛ ka taa ɲɛɲini karamɔgɔ kan fila de fɔra fɛn na e t'a bɛɛ dɔn kana se ka fɔ o kama i m'o ni Éthiopien cɛ ye bi wa n'i ma tiɲɛtigiw ni Éthiopien cɛ ye wa u ko minnu ma kafiri o jamanaw bɛ wulofini a bi o ko ka di Saoudien ye ka tɛmɛ Éthiopien kan karamɔgɔ tɛ se ka tiɲɛ dɔ k'aw to ni ka fɔ min dilen b'a ma k'a ka to soloya ninnu nɔfɛ ko biba k'u yɛrɛ ko biba karamɔgɔ n'o tun b'a ɲɛnabɔ aw tun b'a sɔrɔ an ye wolofina tɛmɛ Los Angeles kan aw tɛ se ka ɲɛnabɔ min b'a ɲɛnabɔ a filɛ nin ye fatɔ ka kunna dɛ wa dɔ ko de bɛ fɔ i ka egilizi kɔnɔ o de bɛ ka fɔ i ka misiri kɔnɔ karamɔgɔ ka kɛ tasuma ye k'i ka tulu yele n'i bolo teliya i bɛna sɔrɔ foyi tɛ tulu file kɔnɔ bilen ni fura jalajalen tɛ o tɛ mago ɲɛ o tɛ k'o dilan karamɔgɔ ye wuli an k'an jɔ an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ wolofiden dama dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to karamɔgɔ ka bɛn maakɔrɔw ka ɲɛfɔliw ni maakɔrɔw ka ɲɛɲininiw an ye min tɔmɔ bulon kɔnɔ karamɔgɔ an bɛna fila fɔ ka bɛn an ka yiri dɔgɔya ma ani an ka se wɛrɛ t'an ye dɛ nin don k'a bolokɔrɔ ta dɔn foyi wɛrɛ t'an ye foyi t'an ye k'a kɛ nin kɔ n'a bɛ mago ɲa a y'a fara a boloda la karamɔgɔ ni ɲatɔ taara so a ye wolofinden dama dɔn kamakaw ko ten a ka dati boloko la a ka saba dɛmɛ na fɛn ka minɛ an bɛ se ka taa ni ɲɛ an ko an bɛ k'a ɲini de tɔɲa min kɔni b'an bolo bi o y'an ka bi tɔɲa ye fiyewu wa an dalen b'a la hali o y'an ka sini tɔɲa ye n'i b'a minɛ kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ nɛni tɛ dɔgɔyama tɛ dusuya tɛ a ye tutiri yira tɛ ko n bɛ se ka chance bɔ kuranɛ kɔnɔ ka taa Saudiya wuruwa denw kalan Saudiya karamɔgɔ e mana se ka fɛn o fɛn bɔ kuranɛ kɔnɔ ko Saudiyanw ma se k'o dɔn k'o ɲɛfɔ ni kuranɛ ye u ka université denw ye n'o bɔra wolofin de da pewu n'o ma fɔ ko sɛtanɛ kan u ka minɛ ko n t'a dɔn olu man jugu n t'a dɔn fana ko n t'a dɔn dɛ baara b'i bolo ye karamɔgɔ y'o cɛba dɔn de wolofina nka a bɛ cogo di aw bɛɛ kana k'a fɔ ko aw bɛ fɛ ko aw n'an karamɔgɔ ka kuma a ye mun de b'an kalandenw na a ka turabu a diyara a la fewu a kɛra a bolo fintigi ani ko laban a diyara a la karamɔgɔ an tun bɛ na i balannen bɛ Ibrahima min na k'a ka ala ko a ma k'i kolo nka a m'a fɔ i kolo ne ye karamɔgɔ i b'a daminɛ de ala jɔra ye de i bɛ ko in daminɛ de sisan ka taa sanfɛ Ibrahima ni min ka dɔfɔ bɛ k'a fɔ ko Namurunu ye jɔn ye karamɔgɔ dɔnnikɛlaw ka fɔ ma arabuw nana dɔfɔ min yɛrɛ tɔnɔ min kɔsa in na dɛ ko Firawuna dɔ tɛmɛna dɛ ko k'a ye alaba ye dɛ arabuw ka ala don wa jɔnw ka ala don an t'a dɔn o dɔfɔ nin a kɛra arabuw yɛrɛ de fɛ yen dɔnnikɛlaw ka fɔ ma a kɛra arabuw yɛrɛ de fɛ yen ka dɔfɔ in nɔ ko ka bɔ yen de u y'a ta k'a sɛmɛ anw na u ko Namurunu dunan tun don ko in kɛra dugu min na o don dunan dɔ ye minɛ bagantigi don nafolotigi don a bɔra dugu wɛrɛ de kana dugu nin kɔnɔ a nana dugu nin kɔnɔ ani dugu masakɛ nana don ɲɔgɔn na o diyara u ka kow diyara ɲɔgɔn ye kosɛbɛ ko masakɛ ko a ma a ko ne bɛ fɛ k'e don n ka jɛ kɔnɔ n ka gouvernement kɔnɔ a ko awɔ ko wayi
a ko a ma ko mais ko n teri ko ne bɛ fɛ k'i don n ka gouvernement kɔnɔ yɔrɔ jumɛn ka di e yɛrɛ n'a bɔra ne yɛrɛ jɔyɔrɔ nin na a ko masakɛ ma ko c'est-à-dire an b'a suma bi komi ministre de sécurité quoi territorial k'o de ka d'ale ye masakɛ ko k'o dɔrɔn awɔ i ma finance ta i ma yɔrɔ wɛrɛ ta ko non k'ale y'o de ta ani masakɛ ka jɛ kɔnɔ u ka fɔ ma dugu nin kɔnɔ o don u bɛɛ b'u ka bolikow la u bɛɛ b'u ka bolikow la a nana yira masakɛ la ko ne ye ko dɔ y'aw ka mara kɔnɔ yan o cogo man ɲi a ko cogo di a ko aw ka mara kɔnɔ e yɛrɛ ka boliw b'i bolo minisiriw dibitew bɛɛ ka boli b'a bolo bɛɛ don o don bɛɛ b'i ka boliko la k'an k'o dabila an ka b'a fɔ jamana kɔnɔ boliko fɛn bɛɛ bi kɛ dɔgɔkun kelen de kɔnɔ dɔgɔkun kelen donc n'o dɔgɔkun kelen tɛmɛna a b'a ɲɛsin baara ma ni mɔgɔ o mɔgɔ yera bilen i ka boli sɔnna i bɛ minɛ k'i datugu de i ye sariya sɔsɔ masakɛ ko k'o bɛna gɛlɛya dɛ anw ka jamana in ye kabila ko kabila foyi t'a gɛlɛya e yɛrɛ de bɛna kɛ alaba ye sisan a bɛna yir'i la quoi donc boli min b'i bolo ni boliw bɛɛ sɔnna dɔgɔkun kelen kalo 3 o kɔfɛ a bɛ fɔ ko masakɛ ka bolisɔn bɛ yen jamana bɛɛ bɛ se k'o fêter hali k'i to i yɛrɛ sigiyɔrɔ la quoi donc sisan i y'i ka boli mɔlɔ ye wa o diyara masakɛ ye masakɛ ko ko baasi tɛ karamɔgɔ a ye nin de lamaga dɔɔnin kɔnɔ ka masakɛ mɔlɔ bonya ka masakɛ kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye a ye masakɛ ka du dɔ ka du dɔ ka tila tuma min na sisan a ko ko jaa ni yɛrɛ sigilen tɛ foyi kɔnɔ yan a ko ne yɛrɛ de n'a sigiyɔrɔ in ka kan nka fɛɛrɛ bɛna dilan cogo di karamɔgɔ a ko maa fɔlɔ min ye janfa kɛ ale de yɛrɛ namuru fɛɛrɛ bɛna dilan cogo di namurunu ko san dɔ kɛra a nana yira masakɛ la ko denmisɛnninw bɛ ka kafa ka yaada ka to ka yaala dugu kɔnɔ u sago dɔ b'u yɛrɛ kɛ cogo dɔ la a ko an bɛna yira denmisɛnninw na ko anw de bɛ k'u mara an b'a fɔ ni surafana to donna dɔrɔn denmisɛnnin si kana ye kɛnɛma cɛmana ye komi musomana fo n'a kɛra musotigi ye a masakɛ k'o fana ka ɲi donc a ye loi de appliquer kana se waati la kana musotigiw yɛrɛ fana ka don waati bɛɛ kana se waati la kana jamana yɛrɛ den bɛɛ lajɛlen ka don waati dan sigi fo n'a kɛra ale yɛrɛ ni a ka dugu kɔlɔsilaw ye karamɔgɔ u ka fɔ ma don dɔ la masakɛ min tun bɛ yen masakɛ a sogora su fɛ de sogo in y'a lasiran kosɛbɛ kosɛbɛ sogo nin kɔnɔ a ma se ka da a y'a ka gardiw wele ka tugu a nɔfɛ a bɛna taa sogodɔnnaw fɛ o don sogodɔnnaw tun faralen bɛ o don ŋanaw kan kosɛbɛ kosɛbɛ ou bien u ka kodɔnnaw u yɛrɛ la u ka kuma kɔnɔ n'a kɛ kodɔnna min kɔnɔ an kɔni b'a fɔ ko sogokɔrɔdɔnnaw de ka d'a kan olu de ye kodɔnna ye ɲɛ kɛnɛ kan yɔrɔ caman karamɔgɔ masakɛ n'a ka kɔlɔsilikɛlaw bɔra ka dugukolo minɛ ŋanaka polisiw y'u minɛ dugu kɔlɔsilaw masakɛ ko k'a bɛ cogo di o k'a ma fɔ mɔgɔ kana ye dugu kɔnɔ a ko ne de ye masakɛ ye a ko anw t'i dɔn o dun tɛ masakɛ dɔn o kama n k'o kama kɔfɛ in na i ma a dɔfɔ tɔ ye hali bi bagidadi yan nin bɛɛ lajɛlen u ka fɔ ma namuruko in bolonɔ tɔ de don o kama a nana anw bɛnbaw ka nin mɔgɔw jaw ta ka to o ɲɔgɔnnaw dilan ka fɔ k'a bɛ fɛn wɛrɛ kalabu ka bɛn n'o ye tugun ko dɔw bɔra sanfɛ ka na dɛ k'olu de nana mɔgɔw mititi ye ka taa k'u ta ka bɔ mɔgɔw dala ka sira bila an ka tɛmɛ manamanakan n'an dala o bɔnsɔn dɔ de ye o namuru polisiw ye masakɛ minɛ u ma bɛn olu t'a dɔn u nana n'a ye namuru fɛ yen n'o y'u ka ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ y'a ye namuru y'a ye namuru b'a dɔn namuru ko k'a kɛra cogo di an ka faama ko n tun sogora ko dɔ de la vraiment a ye nasira kosɛbɛ n tun bɔra n bɛ fɛ ka taa dɔɔnikɛlaw fɛ n bɛ taa a sogo in kɔrɔ ɲini vraiment sogo in ye nasira
ko masakɛ ko gɛlɛyara sa dɛ yani e tun ka bɔ e ma bataki sɛbɛn k'o di mɔgɔ ma ka na di ne ma cidenw don bɛ ne n'e cɛ e bɔra tan bɔ ko bɛ cogo min na ne tɛ se k'i labila nin cogo la tan ne tɛ se k'i labila tan komi an ni jamanaden bɛɛ de bɛnna nin kan mɔgɔkɔrɔbaw de bɛnna ka bulon kɔnɔ donc an b'a kɛ cogo min na i bɛ si sini ne bɛ taa n'i ye bulon kɔnɔ ni ni jalaki min ka kan dugu mɔgɔkɔrɔbaw de bɛna o jalaki da i kan ne tɛ komi ne ye sariya de sigi sariya a bɛ boli ne yɛrɛ kan a bɛ boli e kan masakɛ ko k'o cogo la ko hatɛ a ye masakɛ kɛ nɛgɛ la k'o kɛ wo kɔnɔ k'a ka kɔlɔsilikɛla ninnu k'olu ka taa olu t'a tɔ k'a ye mɔgɔ wɛrɛ bila ka t'olu bɛɛ fanga ka cɛ ka t'olu fili ɲamanso a ye masakɛ yɛrɛ a y'o ta ka taa masakɛ dɔɔnin bɛ ni bolola nɛgɛ min ye dugu jɛra a y'o ta ka t'o don a bolo la ka cɛ ka t'i congo masa wolo ka cɛ tɛ se ka kuma awɔ murutigiw jɔlen b'a bɛɛ tɔn na n'i k'i bɛ ɲininkali wɛrɛ don a la dɔrɔn i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ ɲamanso ka jahanama in kɔnɔ namuru min de ye nin la diɲɛ kɔnɔ k'a ye tasuma min minɛ tasuma tɛ a ye maaw de faga k'u fili ɲamanso o kama a ma bɛn a ye fanga ni transféré de ka bɔ n'a ye dugu wɛrɛ ka taa n'a ye dugu wɛrɛ i m'a mɛn Ibrahima ka dɔ fɔra k'a taara bɛnna na wa bɛnna wɛrɛ tɛ o ka d'a kan a ye fanga in namara k'a minɛ dugu min na a y'o duguden dɔ kɛ premier ministre ye nka a tɛ se ka danaya da o kan k'o to yen f'u k'a bɔ o yɔrɔ la ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ o fɔlɔ bɛ taa kɛ dunan ye min b'o yɔrɔ mɔgɔw mara dɔɔnin de don ale yɛrɛ y'a dɔn a ka fanga sigira namara de kan taa kuma selen sisan a bɛna mun kɛ fo a ka kalabanciya dilan kalaban dɔgɔjɔ dilan karamɔgɔ a ye kalabanciya min dilan n bɛn'o de ɲɛ yir'i la i ka kuranɛ ɲinɛna yɔrɔ min kɔ n'a m'o f'i ye kɛnɛ kan n bɛn'o de ɲɛ f'i ye n karamɔgɔ n t'a dɔn fo a bɛ hadisa kolo girinw de la wa n'a bɛ dɔ in yɛrɛ la u ka ŋana yɛrɛ bolo nɔ in na sinon n ko den min fɔlɔ kumana n ko Ibrahima de don ko min na don k'a ko a ba ma ko n ba k'e ka ala ye jɔn ye ba k'a ma ko ne ka ala y'i fa de a ko n fa ka ala ye jɔn ye a k'i fa ka ala ye namurunu de ko namurunu ka ala ye jɔn ye a k'i kana fɔ dɛ ko namurunu de y'an ka ala ba ye ala wɛrɛ tɛ ala min sanfɛ a ko tu mɔriya ko namurunu tɛ foyi ye ale ka ala kɔrɔ ko ba bolila ka taa fa nɔfɛ ko den min yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko nin don fa ko nana y'an ka taa fa karamɔgɔ dabiri don an bɛna dawuli n'an sera ka bɛɛ wuli n'a tɔ min tora karamɔgɔ a y'an dɛmɛ kolofinden dama dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to namurunu yɛrɛ ka a yɛrɛ den don min fɔra ba ye o de lakale den taara lamɔ boliba in de kɛrɛfɛ ka d'a kan ko ɲɛmɔgɔya bɛ boli min bolo ni den ma taa lamɔ yen nɔ k'o bonya ale den bonya na dɔn cogo di o tuma a n'a sɔn k'a fɔ den ko wa k'i kolo awɔ i kolo i kɔrɔ tɔw ye dɛ aw de ye kelen ye i ba ɲininka a b'a gindo bɛɛ kalama ne den de ye cɛ min bɛ ka wele la o den tɛ i n'i kɔrɔw ka bɛn ne ye namara de bila ka n sigi n'a ma to o namara in kɔnɔ foyi t'a to n'u ma dabira da la ne tɛ yanka ye dɛ ne tɛ jamana in maa yɛrɛ ye ne ta a bɛna namara la daminɛna namara kan k'an sigi a ka namara kan a ye ɲɔgɔn minɛ dɛ o kama n'a ko k'i kolo f'a ka kolo a kɔrɔw de ye ala tɛ se k'a fɔ k'i kolo ne ye yɔrɔ in na cogo si la karamɔgɔ Hayidara kɔrɔ de kɔrɔjɛ yɛrɛ de filɛ nin ye ko ni karamɔgɔw t'a dɔn fɔlen filɛ ala ko k'i kolo ne namurunu de ko Ibrahima ma i kolo i kɔrɔw ye de fɔtɔ don a ye ale den tɔ minnu bɛ yen ka d'a kan ale yɛrɛ ka ɲama den de don ale ni ba de y'a dilan ko a taara lamɔ a bɛnna na a bɛnkɛw fɛ yen bɛnkɛ tun ye jɔnmisɛnnin dilanna ye o b'o yirimɔgɔninw dilan ka d'a ma a bɛ t'olu feere ni mɔgɔ min y'a ɲininka ko Ibrahima ko nin bɛ mun mago ɲɛ a ko nin ma ko nin tɛ foyi ɲɛ fɔ n'i y'i hakili da nkalon min kan a ka sugu tɛ diya mɔgɔw nana o kuma mɛn a y'o de kɛ k'a nakan kɛ ka dugu
dugu jɛnsɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko mamurutilen dɔ nalen don yan u taalen kɔ foro la ka sɔrɔ kana don u ka boliso kɔnɔ k'u ka bolo bɛɛ kari ka taa jele dulon a fa ka belebele ka na namurunu ka belebele o ko jɔn ye nin kɛ ko maa fila tɛ ko Ibrahima k'u taara wele ko Ibrahima ko nin ye nɔ ye wa u k'a ma nkalon tigɛ dɛ nka ko k'a tɛ taa boliba in yɛrɛ ɲininka o ko k'o tɛ se ka kuma ko fɛn min tɛ se ka kuma o bɛ t'o nɔfɛ mɔgɔw tɛna fɔ ko nin ye denmisɛnnin ye kabako kuma minnu bɛ ka bɔ nin da dɛ n k'o bɛ ka bɔ a fa de da min y'a ka masakɛ kun ci k'a sigi a ka fanga kunna a bɛ ka bɔ o de da o y'a namara cogo ma aw tɛ se k'o ye n'o ma taa don fari wɛrɛ kɔnɔ ka na k'o tɔgɔ ye ko ala ko aw b'o tiɲɛ dɔn cogo di karamɔgɔ a t'a to mɔgɔw ka dɔn o kama namuru yɛrɛ den don o de kama a tiɲɛjɛ fɔ la i m'a ye dɔw ko k'a ye dugawu k'a fa ye dɔw ko a ma dugawu k'a fa ye kuma in tiɲɛ tɛ se ka fɔ ka d'a kan fa yɛrɛ y'a dɔn fewu nin tɛ ne yɛrɛ den nin den kɔni sɔrɔla cogo min na fa n'o kunpan taara nka fa b'a dɔn ko nin den tɛ ne den nka karamɔgɔ Umaru Hayidara kabako kuma min bɛ ka bɔ a da olu dɔw ka bon fa yɛrɛ hakili ma y'a dɔn sisan fa ja bɛ wuli kɔni nka ko ɲɛdɔnnen don ko maakɔrɔw b'a ɲɛdɔn a ba b'a ɲɛdɔn wa fa yɛrɛ y'a ɲɛfɔ maakɔrɔw ye ale ma s'a muso ma ale den tɛ ko namuru min yɛrɛ den don siga kana k'a la fɔlɔ karamɔgɔ n'an bɛ ka taa an bɛna se sira ka ca ni taama kɔni ma ban bolo tɛna ban fi falen ma fana mana diɲɛ cogo o cogo n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan karamɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɛ kana se ka fɔ cogo de ye karamɔgɔ n'a y'an tunun ne ye kuma dɔ la an bɛ boli ka taa an mɔmuso fana kɛrɛfɛ ka taa fila fila fɔ kuma caman a bɛ message ci k'a ɲɛnafin n bɛ taa an bɛ fila fila fɔ karamɔgɔ o kama ne ko n ko kɔrɔ kunsigi jɛtigi ninnu n ko ne kan t'olu ma sa ne ko kɔrɔ nɔ jɛtigi ninnu de karamɔgɔ jɛ ka ya kɔni o kama ko n'an ye lamɛnniw kɛ an k'u mɛn ka ɲɛ n'an bɛ t'u lakale yɔrɔ min an ka s'a lakale ko la karamɔgɔ n ye n karamɔgɔ nɔjɛ ta yan nɔ ka taa bi kɛnɛ kan a y'i mɔmuso kabako ya a y'a kini kosɛbɛ kosɛbɛ ɲɛnamaya nin kabako don ne karamɔgɔ ko tɛ karamɔgɔ Umaru Hayidara i mɔmuso ka cikan don ko k'a s'i ma ko ka bɛɛ lajɛlen fo ko a ye n kalifa a la ko n'a tɛ kɛnɛ ka don min na k'a ye n kalifa a la ani karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ni mɔmuso ka cikan don ko n y'a ta an karamɔgɔ de nɔfɛ k'an k'a ma k'a kamara ko kama donda yera kama bɔda yera k'a kamara karamɔgɔ n'i y'a di jɛlen na n'a bɛ lakale a tɛ se ka sɔsɔ a tɛ se ka sɔsɔ ayi n si ka kɔrɔ t'o la dɛ karamɔgɔ an y'o fɔ masaw ɲɛna kɛnɛ kan ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin tɛ se ka sɔsɔ nka a tɛ se ka sɔsɔ k'a tɛ se ka sɔsɔ n ko ne ba n k'o diyara n ye o bɛ ne bɔ o tuma n ko ne jɔnniw bɛ ka na min f'i ɲɛna yan ko ne bilalen bɛ diinɛ murutira ne bilalen bɛ mɔgɔw lafili la n ko mɔgɔ lafili tɛ dɛ n k'o tɛ c'est à dire u bɛ fɛ k'an ka maaya mɔlɔn bɛɛ de minɛ an ka dɔnni bɛɛ de minɛ k'u bɛ t'o di walimɔgɔw ma a bɛɛ tɛ walimɔgɔ ta ye sa an bɔra minnu kɔnɔ na kodɔnbaliw tun tɛ n ko kodɔnbaliw tun tɛ n ko nba ne denmisɛnnin ma ne y'a ye ni denmisɛnninw tun ye dugani bon n'a kama ma kari i bɛ dugani nin minɛ ka wari misɛn d'u ma k'u k'a bila ka taa quoi a ko hali sisan k'a b'a kɛ i b'a kɛ a ko n ko n bɛ fɛ k'i ɲininka denni masayara a kana k'i ma tɔɔrɔ dɛ dugani bila ka taa nin a b'a kɛ mun de kama a y'a karamɔgɔ Umaru
o yi mo muso do kana yala la de ne bado a y'a bɛɛ cɛ ka taa to Fatumata bintu ya Rasululahi ka dilan sen kɔrɔ ka cɛ o fana y'a cɛ ka d'a fa ma o y'a cɛ ka d'u ka Ala ma n ko ne ba n ko y'o fɔ a ɲɛna n ko mɛ n k'o t'a tiɲɛ n ko tiɲɛ tɛ a ko tiɲɛ tɛ n k'o tɛ a ko ne den wala n ko den bɛ ba kala ba bɛ den kala n ko ne ba n k'o t'a tiɲɛ ye cogo si la i jɔ ne y'a tiɲɛ dɔn mɛ n k'o f'i ɲɛna ta i k'o n'i ta ye n ko a ma n ko ne ka musokɔrɔ n k'i ɲɛ bɛ daba minnu n'an bolo so kɔnɔ n ko daba ninnu bɛɛ tun ye kungo baganw de ye u kolonna dɔɔnin dɔɔnin de ka na so kɔnɔ kuwa n ko ne ka yeli la daba ninnu fana u nana ka bɛn u ka ɲamaw de ma fo ka n'an gɛrɛ ɲɔgɔn na sisan n ko ne bɛ se k'o kelen yɛrɛ la ye komi i yɛrɛ ko i bɛ kɔnɔ min labila dugani n ko an ka mɔgɔw tun ye dugani faga o y'a ye ko ɲama b'a la o tɛ dugani faga n k'o de tun ye dugani cɛya fo ka na tɛ so kɔnɔ mɛ kɔsa in na ko yɛlɛmanen bolo wɛrɛ kan i m'a ye u y'a ko cɛ ka taa bila kaman wɛrɛ kɔrɔ n k'o tɛ dɛ o tɛ an bɔnnaw ka dɔnni de don ka d'a kan u ye jate dɔ de minɛ ko ni dugani min fɛ k'a yɛrɛ kɔ labila ale bɛ fan fila dɔrɔn de da o fan fila nin olu bɛ tɔɔrɔ cɛ ni muso wa o cɛ ni muso olu de bɛ ɲɔgɔn furu u ka ɲɛnamaya bɛɛ k'a fɔ ko cɛ in ye sira bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ o t'a rɔ muso in ye sira bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ o t'a rɔ olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ f'olu fana ka tila k'o kɔ labila f'u ka so ma sigi don min na u ka ɲɛnamaya bɛ ten n ko dugani n'i ye manabɛlɛ kɛ ka cɛman de bon n'i y'o faga musoman nin a b'a ka ɲɛnamaya tɔ bɛɛ lajɛlen k'a tɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ ka d'a kan olu fɛ yen tulonkɛ tɛ yen tulonkɛ tɛ yen komi masa dɔ a bɛ faamu awɔ n y'a fɔ a ye cogo la n ko tulonkɛ tɛ yen olu fɛ yen fo ni dugani harijigɛ jara n'a fana taara bɛn ni dugani cɛ wɛrɛ ye dɔ ye ka min fana muso faga n ko nka ko dɔnnikɛlaw ka fɔ ma hali o fana u tɛ se ka ɲɔgɔn ye ten ka se ɲɔgɔn ma dɛ u bɛ se ka waati jan kɛ u bɛ n'u sigi yiri dɔ la fɔlɔ ka ɲɔgɔn jate minɛ nin ko ne ye nin ye cɛ t'a bolo n kana nin ye cɛ dɔ y'a nɔfɛ ne fana ye nin ye muso t'a bolo n'i y'a sɔrɔ n ye muso dɔ y'a nɔfɛ o jateminɛw bannen kɔ olu bɛ sɔrɔ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n k'o ye duganiw ye dantanw olu ye tulonkɛ kɔn ka se nin hakɛ ma n ko ne ba an bɛnbaw yɛrɛ jateminɛ k'a fɔ dugani faga ko ɲama de b'a la o kama n ko tun y'a kɔn k'i m'a ye sisan a tiɲɛ tununna n ko dugu dɔ jɛ denmisɛnnin o denmisɛnninama tun ye dugani fagala ba ye k'a kɔrɔla n k'a lajɛ i k'i miiri a la i ni minnu ye maaya daminɛ ɲɔgɔn fɛ i k'u dɔw kɔ lajɛ bi ka n ko dugani ɲama ka bon kojugu kana to i mɔdenw k'a faga cogo si la a ko ye nin mɛn a ko ne sɔsɔ man di cogo si la o tuma n ko n ba n ko tɛna kelen fara a kan n kɔ don ne ka ye cogo la n ko dantɛnfɛnw bɛ kuma dɛ a fɔtɔ bɛ dimi dɛ a fɔtɔ bɛ dimi a fɔ kuma sera k'an ka fɔ kuma de ye tiɲɛ ye karamɔgɔ sunkun kɔnɔna a tiɲɛw ka ca dɛ nka ne kɔni ye n bolo kɛ dɔ la o ye kuma ye ni k'i bɛ kuma sɔsɔ k'i bɛ ka sunkun de sɔsɔ kana se k'a la fɔ maa kana fɔ i b'i disi da kuma na maa tɛ se k'i disi da daminɛ la karamɔgɔ nin ko ni mandenka ma nin tiɲɛ ye sa an ka bɔ nin kɔnɔ n ko ni mandenka min sigi k'i miiri k'i bolo fila da i kun k'i miiri ka t'i da i fidila kan k'i miiri ka nin ko kelen tiɲɛ dɔ diɲɛ kɔnɔ ko kow ka ca kow ti ban kow ma daminɛ kow bɛ ka kɛ don o don ɲɛnamaya kɔnɔ ko an k'a fɔ ko an k'o bɛɛ lajɛlen ta ko k'o ɲini kitabu nin kelen kɔnɔ karamɔgɔ diɲɛ ka bɔ kitabu kɔnɔ n'a ma dɛ sunko ka bɔ kitabu kelen kɔnɔ n'a ma a tɛ se ka ɲɛfɔ kitabu kelen kɔnɔ kana se ka o ma fiyewu i b'i sigiyɔrɔ fɔ i b'i ka dugu fɔ i b'i ka ɲɛnamaya fɔ i bɛ se k'i ka sɔnɔmi dɔndɔya yɛrɛ fɔ koyi
iko me arabu yɛrɛ u ka sɔnɔ min fɔ u ka kitabu kɔnɔ n'u ka ala ka baro la a ma se ka sɔsɔ koyi nka a bɛ bɛn arabula laada de ma karamɔgɔ n'i y'a ta k'i b'a cogo manden kunna kana sigara so bugu dɔ jɔ don n'i y'a sigi dɔ in kunna n'a ma bonya ma a bɛ dɔgɔya ma a tɛ se ka bɛn cogo si la karamɔgɔ ninnu y'an tɔɔrɔ karamɔgɔ o ye haya jumɛn ye ka bɛn kuranɛ ma u ko haya de ma ko inna zalnahu fi laylatil qadri karamɔgɔ arabu ka dɔɔnikɛlaw nin don tamaro tun jara u ye sen fɔ tamaro tu kɔrɔ awɔ karamɔgɔ y'a fɔ ten a bɛɛ dilanna an sigilen ɲɛna de an y'a ɲɛ bɛrɛ de dɔn fewu siga kana don maa na ko nin don tamaro tu kɔrɔ kuma k'a jara u kuma n'u ka dɔɔni de kan u kuma n'u ka somɔgɔya de kan u kuma n'u ka ala de kan nka anw ɲiyɔrɔ de tun taara ko an bɛna d'u ma dakurunya kelen karamɔgɔ i karamɔgɔkɛ ye min f'i ɲɛna nin haya in kan i ka kutubu ye min f'i ye nin haya nin kan i ye min mɛn i ka kira bɔnnaw nɔ na nin haya in kan o ko tɛ nka a dɔnni k'a bɛna f'i ye u ye mun f'i ye nin haya in na ko nin de ye su ye su barikalenba ko su min n'a ka bon ka tɛmɛ a ɲɔgɔnna su 1000 kan karamɔgɔ wa ko nin de ye su ye ni Alahu subhanahu wa taala ko a b'a ka mɛlɛkɛ baw a b'u ɲɔni u bɛna dugukolo sanfɛ karamɔgɔ m'a f'i ye ten ko wa ko a don dɛ ko mɛlɛkɛ ninnu ka ɲɛmɔgɔba n'a tɔgɔ ye ko warufu yɛrɛ bɛ kɛ mɛlɛkɛ ninnu ɲɛ koyi awɔ u bɛna munumunu dugukolo in kan hali n'i y'a sɔrɔ n'u k'u bɛ fajiri kɔnɔ ko ala m'a ye k'a fɔ ko n'u ye hɔngɔngu fajiri kɔnɔ u taara ka bɛn anw ka fitiri ma ko n'u ko k'u bɛ ameriki fajiri kɔnɔ u taara ka bɛn anw ka seli fana ma n karamɔgɔ k'a fɔra ko ni fajiri kɛnɛ cira k'u bɛ taa n'i y'u ɲininka ko dugu jumɛn fajiri kɛnɛ tun ko don olu tun ye diɲɛ kɛ o sigiyɔrɔ de o kumana ka bɛn u ka dɔɔni de ma a kana jigin o la dɛ u kan tɛ diɲɛ bɛɛ ma u tɛ diɲɛ dɔn karamɔgɔ an ko baden jumɛn y'an janfa n'an ko a tigiw ye min fɔ n ko an b'o ɲɛ ye an y'an yɛrɛ denw de bila koyi an dɔgɔninw de bila ka sɔn de ko a ka taa nin ɲɛɲini dɛ siga tɛ min na dɛ an sɔrɔla k'an faw sɔrɔla an sɔrɔla k'an bɛnbaw dɔw sɔrɔla karamɔgɔw a y'a ɲɛɲini a kana tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ an ɲɛna ka d'a kan an faw tun ye min fɔ an ye an mɔkɛw tun ye min fɔ an ye mande dugukolo sanfɛ yan an y'a ye ko Tarzan filimu réussira ka tɛmɛ o filimu kan o nana yɛlɛma an bɛɛ lajɛlen de jɔlen ɲɛna yan fɔlɔ min tun bɛ fɔ anw ye tile bɔra sanfɛ ka na don dulɔki bolo fankelen fɛ ka taa bɔ kelen fɛ kalo cira 2 ye a jiginna ka na a y'i bolo dɔ kuncɛ camancɛ la ka dugawu kɛ olu taara fara ɲɔgɔn kan olu b'o nɔrɔ kɔnɔ yen hali bi karamɔgɔ kɔfɛ in na o bɔra la caman fɔra o ni kunu tun y'o kɛ kelen ye nka ko n'an bɛ ka taa an bɛna se de manden dugukolo don ko maa si kana se ka k'an bɛ se karamɔgɔ linjina ni tawureta ni jaburu alikuranɛ tɛ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i tɛ taa ala kelen kuma nɔ sɔrɔ ye fiyewu kɔrɔ ni dɔgɔw don n ko ala kelen nɔw tɛ ala kelen ka taabolo tɛ divinité danfaraw don nka karamɔgɔ bɛnkan kɔni kɔlikɔli u fɛ yen o ye kelen ye sɛtanɛ min b'u bolo o ye cɛ kelen kelen sɛtanɛ de ka ɲini k'a dɔn ka d'a kan karamɔgɔ nin fɔ an ɲɛna dɛ cɛkura Sidiki Jakite a ko caman fɔra k'olu tun ma kɛ nka n'i hakili sigi ka jate minɛ u bɛ ka ju minɛ cogo min na maa kan ka sɔmi sɔrɔ i yɛrɛ la Ibrahima kura wolola bɛɛ lajɛlen ɲɛna a denkuni kɛra denkuni saga tɔ ma ban fɔlɔ Ibrahima kura denw ye mun d'an kan an t'a ɲini k'a dɔn Ibrahima kura min wolola o fana denw bɛna mun d'an kan karamɔgɔ a sera an ma kaban dɛ an tɛ wuli ba n ko a sera an ma kaban an tɛ wuli ba yɔrɔ kɔni ko daga falen don min ko pani ɲɛ kelen bugubugu kana fara kan o tɛ ɲani nɔfɛ dɛ a t'olu sen baara k'olu to yen an ka tɛmɛ an ka baara fɛ karamɔgɔ Israɛliyɛnw ye tɔn min dilan bi diɲɛ kɔnɔ ko Ibrahima ka tɔn an ko a ma Marɔku bɛ tɔn nin kɔnɔ hali dɔgɔkun in na Israɛli maa ɲɛmaa dɔ bɔra Marɔku bɛ tɔn in kɔnɔ Marɔku ni an fasow cɛ bɛ di Marɔku ni Manden wolofindenw cɛ bɛ di
min bɛ duguma anw t'a dugumanan dɔn nka min bɛ sanfɛ kɔnɔ an bɛɛ ɲɛ b'o la an bɛ min fara ɲɔgɔn kan ka taa hiji la an bɛ tilancɛ di Marɔku ma an bɛ taa tilancɛ di u karamɔgɔw ma a bɛ ka tila bɛɛ lajɛlen ɲɛna dɛ ko Sɛki Umaru Tijani kaburu Juba olu ka sugu bɛ ka ja hali bi an ma kegunya ko fɛ an ko daga falen don u bɛ ka pani ɲɛ kelen bugubugu ka taa n'a ye a tɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛna n ko a tɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛna o ye Ibrahima kɔlɔlɔ fɔlɔ ye an ma fɔlɔ an bɛɛ se baara kan ka taa ninnu ka tɔɔrɔ kɔfɛ u ka degun kɔfɛ fɛn min bɛ to a ɲɛ ma o ye tɔɲɔ de ye a tɛ se ka soso nka n'an ko sigiɲɔgɔnjugu y'an tɔɔrɔ badenjugu y'an tɔɔrɔ kabi kunu fo bi fo sini ka sɔn ka kira cɛ 2 k'o ci cɛ 1 ma ka o kibaruya fɔ kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 80 nɔ kan fɛ ka dɛsɛ ka cɛ in yɛrɛ tɔgɔ dɔn karamɔgɔ ma kɛ baasi ye koyi u ko anw tɛ se ka ala ka fili fɔ ko ala b'a yɛrɛ sago de la an k'o tɛ baasi ye nka kɔni ye hadama ni hawa da k'o denmuso sama ka bɔ a galagara ka d'a kan fɛn min bɔr'i la o tɛ kɛ foyi ye foyi den kɔ k'o furu o ma o ma kɛ baasi ye ka tila k'olu wolodenw de bila k'u ka furu ɲɔgɔn ma kɔfɛ ka tila ka n'i sigi k'a ye sunkun sariya sɔsɔ de a yɛrɛ sɔnna a ma k'a filila de ko na n ka fili dilan ala min sera ka fili kelen kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka jɔ o fili kɔrɔ kuranɛ ni bibulu kɔnɔ n'a ye diɲɛ to k'o ta don karamɔgɔ an bɛ sunɔgɔ yɛrɛ la kunu kuma t'an na o ta bɛ se ka taa ye cogo di e ka danni kɛ ka fili i ka danni kɛ cogo la k'i bɛn'o ɲɛnabɔ tugun karamɔgɔ ɲɛnabɔ cogo t'o la o ka to yen minnu b'a ka hali bi k'u b'u jo fɛ fɔ n'u sera yen k'u ka jalaki ɲini ala o yɛrɛ de fɛ a yɛrɛ y'a kɛ a tɛ se ka maa bila k'i kana kɛ karamɔgɔ k'o tun tɛ sunkun sigi sariya de ye sunkun tun ma sigi o yɛrɛ de kan anw tɛ dɛ hali i b'o sɔrɔ dantanfɛn dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko sunkun tun ma sigi karamɔgɔ ba tɛ karamɔgɔ ko ni fajiri kɛnɛ cira sa k'o bɛ sɔrɔ ka taa karamɔgɔ anw bɛna ɲɛf'i ye ka bɛn an ka kodɔn dɛsɛ ani an ka hakili y'an bila yɔrɔ min na ka tila ka tigiya d'i ma k'i ka wuli i yɛrɛ ka taa ɲɛɲini alikuranɛ kɔnɔ i bɛ kan o kan dɔn kuma min bɛna f'i ɲɛna n'i b'a sɔsɔ n'an sɔrɔ dɛfɔ kɛnɛ kan kuma gɛlɛn fɔ kɛnɛ kan kuma kɔrɔw fɔ kɛnɛ kan arabu bɛ ka kuma u ka sɔnɔmi de kan nin yɔrɔ la mɛlɛkɛ tɛ jinɛ tɛ kamamafɛn tɛ k'a bɛ pan karamɔgɔ n'an ka f'i ye dakurunya kelen dɔɔnin don dɔntɔ dɔ a bɛ se ka yira nin ye ne yɛrɛ karamɔgɔ ye an ma dɔn karamɔgɔ an ye ji minɛ ka ji sigi an kɔrɔ bolo olu kɔni min k'a tɔ min to an n'u min karamɔgɔ an sen dalen b'aw de sen da nɔ na kolo koto kɔni fɛn wɛrɛ t'an bolo dɛ n ko fɛn wɛrɛ t'an bolo nin min b'an bolo nin y'an fana se y'a kɔnɔ an b'a fɔ ko k'a diya na k'an bolo se ɲini fɛn ɲumanw de ma k'an kɔlɔ jugumanw na n ye nin sɔrɔ n karamɔgɔ la bala k'o fɔ nin jɛra goretigi kɔni mariseli ko bi k'a sɔrɔ a ye n bala kɔ sago de k'a sira se yɔrɔ la ko a n'a ɲɛ an b'a kɔ karamɔgɔ arabu bɛ fɛ ka kuma dɔɔni de kan nin na sɔnɔmi de don o tɛ se ka sɔsɔ ni yɔrɔ min ye warihu min tɔgɔ bɛ haya nin kɔnɔ warihu ko dɔ ka taa lajɛ kuranɛ kɔnɔ warihu n'i y'a ta a tɛ mɛlɛkɛ yira n'i y'a ta kan o kan na a bɛ sɔnɔmi de ko f'i ye mɛlɛkɛ tɛ haya nin yɛrɛ kɔrɔ a tiɲɛjɛ fɔ dɛ o de bɛna o yira e la o ko nin ye su ye su min barikalen don i b'o kɔrɔ dɔn karamɔgɔw b'o hakɛ to ko n bolo fila bɛ n kɔ arabu y'a jate de k'a fɔ ko cɛ ni musoya k'a bɛ kɛ su fɛ dɔrɔn de u ko k'a su ko mɛlɛkɛw bɛ na ka bɔ sanfɛ de arabu ye mun ta ko mun ye muso kɛ dugumamɔgɔ ye olu kɔni y'a ye cɛ ni musoya yɛrɛ kɔnɔ muso de bɛ da duguma cɛ bɛ bɔ sanfɛ ko mɛlɛkɛw bɛ na u camanba o mɛlɛkɛw ye jumɛn ye o ye lawa min bɛ bɔ cɛ la nikisɛ min b'a kɔnɔ dɛ o de ye mɛlɛkɛ ninnu ye u ka caman a t'u dama dɔn o mɛlɛkɛ ninnu cɛra k'u ka ɲɛmɔgɔba de bɛ yen k'o warihu o ye tiɲɛ ye koyi o de ye min ye min yɛrɛ bɛna farikolo ta ka wuli k'i jɔ n'a ye tɔw cɛra
wa karamɔgɔ o m'a f'i ɲɛna ko ni fajiri kɛnɛ cira wa o fajiri kɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ ye n'i bɔra so dɔ in kɔnɔ ka n'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan don o don karamɔgɔ i b'a fɔ ko dan tɛ diɲɛ na o de y'i ka fajiri kɛnɛ ye o k'i ma ko su in ko lahɔrɔma ka fisa su ɲɔgɔnna 1000 ye o su ɲɔgɔnna 1000 n'i y'o ta dɔnni tiɲɛjɛfɔ la o bɛ san 85 de d'i ma arabuw y'a jate de k'a fɔ ko olu ka dɔnni kɔnɔ olu ka maakɔrɔbaya bɛ da san 85 san 80 kɔ o kɔfɛ i tɛ se ka den sɔrɔ bilen o tun bɛ bɛn olu ka somɔgɔya ma k'a sɔrɔ o kuma kelen na maa tun bɛ to san 100 ni kɔ ka den sɔrɔ anw fɛ Manden n'o ala kumana n'a kan t'anw ma n'a kan t'anw ma karamɔgɔ ɲininkali filɛ jaabi kelen ko ne ko ko ka kɛlɛ jara ka se d'a ma ne min ye ko bamankɛ ko ko hakili ko n'u b'a tila yɔrɔ yɔrɔ ko n'o ka sɔrɔ ta t'a la ko ka ne ta fara dɔ ta ka kɔn na ko ka bɔ n kunna k'a ni bɛɛ lajɛlen ye ko kalanden kumaw don ni karamɔgɔ ye patayara ko k'o ta ko ne minɛ caman sɔrɔ nin na ko nin ka jɔsi bolo kɔ la a ka saba dɛnɛ na don ka kɛ ni fɛn ye an bɛ min bila bɔnnaw ɲɛ karamɔgɔ an tɛ foyi nɔfɛ ni tɔɲɔ tɛ o tuma ko ka bolo se ɲini fɛn ɲuman ma k'an kɔli juguman na k'a fɔ ko hɔtɛp ka d'a kan n'i b'a fɔ mɔgɔ ye ko karisa an bɛ se nin na mun y'an dɛsɛ kunun i b'o de yira a la karamɔgɔ n'an ko an bɛ alifa bori bari fɔ dɔ fɔ na jɛnya ɲɛna n ko n'an bɛ samori fɔ dɔ fɔ bɛ jɛnya n'an ko an bɛ usumana sogoto fɔ dɔ fɔ kana na jɛnya n'an ko an bɛ layi sɛkumari tali fɔ ko dɔ fɔ bɛna jɛnya kojugu ko dɔ fɔ de don bɛɛ ka dɔ dɔn bɛɛ ne dɔ fɔ i ka kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de o de finna foyi m'an t'a la ni nin tɛ wa foyi tɛ se k'an bɔ a la ko ni nin tɛ mun bɛ ka fɔ egiliziw kɔnɔ nin don mun bɛ ka fɔ misiriw kɔnɔ nin don nin se fana ka di wolofinden ma an fana k'a fɔ tan o fɔlen ma tɛmɛ san nɛgɛru kan dɔrɔn fa bɛɛ kɛra mankan ye aw yɛrɛ t'a dɔn ko dɔ bɛ yen mandenkaw aw yɛrɛ t'a dɔn ko dɔ bɛ yen san 1500 fɛn de bɛ sen na a ma fɔ bɛɛ donna na dɛ ayi hali bi maa b'an fɛ Manden an bɔra kama cogo min olu bɛ ten u ma bɛnbaw nɔ bila tile kelen u ma tugu maa si bɛnbaw kɔ olu y'a ye de ko bɛɛ b'a sɔrɔ ni i jigi sira de ye jɔlɔkɔ de don i jiginna min na i yɛlɛ o de la olu ko siri ka yɛlɛ don ko n'i yɛlɛla ka t'i jɔ sebe kunjan k'i sa lajɛ ka dugu lajɛ k'i ma da fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la ko da i yɛlɛ cogo de la ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan olu ko k'u y'a ye o tɛ an karamɔgɔ an ye woro minɛ ka bila ji kɔnɔ woro tan ka ɲɔngiri k'a di an karamɔgɔw ma k'a di an kɔrɔw ma k'a fɔ k'anw ye gɛlɛkantigiw ye ko bulon kɔnɔ maakɔrɔw k'u ta woro la karamɔgɔ n k'an bɛ kuma kun don ka sira bila an nana ka na an karamɔgɔw bolokɔrɔ ta k'a fɔ an bɛ fɛ ka dɔɔnin fɔ arabuw ka sɔnɔmi ko kan ka bɛn anw ka ɲɛyeli ma arabuw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na nka karamɔgɔ ye nin kumaden kelen nin de dabiri n'a walakira a bɛ nafa ɲɛ an ye kɛlɛ kɔnɔ k'a ka walaki de minɛ ka n'i da don bara kɔnɔ k'a fɔ dɛ n'i b'a fɔ an sɔrɔ dɔ fɔ kɛnɛ kan kuma gɛlɛn fɔ kɛnɛ kan kuma kɔrɔw fɔ kɛnɛ kan ka don tulo kɔrɔw la wa kuma min yɛrɛ fɔ baw fɛ kuma jugu tɛ koyi i b'an sɔrɔ i bɛna dala minɛ karamɔgɔ u nana 120 f'i ye an y'a f'i ye n ko kuma kɔ donnen don u ko k'u ka silamɛya k'u ka ala y'a ci k'a y'a ci diɲɛ bɛɛ de ma karamɔgɔ kuma in ye tiɲɛ ye koyi nka kuma in kɔ donna k'a d'i ma de ayi silamɛya ma ci k'a cira diɲɛ bɛɛ ma dɛ nka diɲɛ bɛɛ de ye silamɛ ye ka bɛn anw ka ɲɛyɛlɛ ma dakurunya kelen karamɔgɔ kuranɛ ala a ye silamɛya min fɔ bɛɛ y'o de ye wa o bɛ bɛɛ ka somɔgɔya la i komi danbaa tɔgɔ bɛ danfɛn bɛɛ bolo cogo min na bɛɛ ye silamɛ ye o cogo kelen na ka d'a kan kumaden bɛ bɛɛ ka somɔgɔya la an y'an karamɔgɔ kolo kɔlɔkɔwo la k'an kɔrɔw kolo kɔlɔkɔwo la u ni kuranɛ u ni hadisaw an ko an ye na anw ye min faamu a ka silamɛya ko nin kɔrɔ la a ye na kuma in to sini k'an yɛrɛ fɔ an ɲɛna dɛ u ko mun y'o ye asalamu silamɛya kumaden dɔrɔn kumaden kelen a kɔrɔ
dɔw ko k'a kɔrɔ ye ko yɛrɛ kolo n ko baasi tɛ dɔw ko a kɔrɔ ye ko yɛrɛ di an ko baasi tɛ dɔw ko a kɔrɔ ye ko majigi an ko nin si tɛ baasi ye nka nin kumaden saba nin e bɛ kan dɔ dɔn diɲɛ kɔnɔ ko nin kumaden saba in tɛ min na k'a sɔrɔ diinɛ ko tɛ wa ni kuma in kɔrɔ y'o de ye bɛɛ y'o ye o bɛɛ delila k'i kolo don dɔ la n'i m'i kolo dɔ wɛrɛ y'i kolo sinji ye wa bɛɛ y'i majigi don dɔ la karamɔgɔ an k'o tɔ to yen maakɔrɔbaw b'o faamu wa karamɔgɔ siga t'a la dɛ ko n'a fɔra yɛrɛ di n'i m'i yɛrɛ di dɔ wɛrɛ kama i da balo kɔni i n'i yɛrɛ denw ma yɛrɛ di bɛɛ tɛ se ka kɛ yɛrɛ di alama ye wara mana min minɛ o y'a yɛrɛ di wara ma wa karamɔgɔ k'u ka bɔ de u k'an bilasira k'o kuma u kana kuma kɔ dɔn k'a di bilen k'u ye dɔ kɔ don kuranɛ kɔnɔ k'an bɛna ɲɛsin k'a fɔ sinji ni ba de ye ka bɛn anw ka yeta bɛrɛnin ma an b'a fɔ o y'a tiɲɛ dɛ an ko min b'an bolo bi o ye bi tiɲɛ de ye an bɛ ka tiɲɛ ɲini don o don an y'a sɔrɔ jɛman bolo an y'a sɔrɔ bilenman bolo an y'a sɔrɔ nɛrɛmugulan b'an bolo n'an kɔni ta don anw b'a minɛ k'an jɔ n'a ye anw b'an ta de nɔfɛ an ka tiɲɛ karamɔgɔ i kana kɛ nbalan ye k'i y'i jɔ an n'o de cɛ an nakun y'o de ye an b'o de nɔfɛ wa an ka ɲini fɛn filɛ karamɔgɔ m'a fɔ an ye n ko karamɔgɔ y'a fɔ an ye k'a dunbiya k'a ko an ma ko dunba dantan de don fɛ insondable karamɔgɔ an b'a fɔ k'a simaya k'a si banba karamɔgɔ k'a ɲɔgɔnna cɛya mirindi la majigi dɔɔni a walawalali a jɛlen ka kɛ fasoden tigɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ ka f'i ye ko a ka taa sadi fa ale kunna karamɔgɔ nin tɛ ka f'i ye k'i kana kɛmɛ d'ale ma koyi ayi nin bɛ ka f'i ye de ko i ka sɔn ale y'a ye de k'a fɔ ko diɲɛdenw jɛlen bɛ k'u sigi diɲɛ sanfɛ k'an to duguma yan de k'an to duguma k'an k'u lajɛ sanfɛ ka tila k'a fɔ ko an ka da la ko an dakun ye dugumamɔgɔya ye wa ko anw jɛra de ka ban o de kan ma karamɔgɔ ko an bankun de filɛ kɔrɔ dɛ a dɔ belebele de filɛ ni anw dakun ye dugumamɔgɔya ye n'i ka ala min ye k'o f'i ye a y'o f'i ye n'a dabara min ye ni e tɛ se ka bɔ ka na o nɔ na tile i fɛ sira bila n'a yɛrɛ cɛ ban k'i sen bɔ a ko rɔ k'an k'u ma de ko ala de y'a ta k'a se anw ma anw fana bɛ ka ala de ɲininka n'i y'a dɔn ko e b'a dɔn bɔ de i k'a walawala an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo di an donna a kɔnɔ cogo di mun taara k'an sɛgɛrɛ an ta kɛra a fa jumɛn ye ka bɔ kabi a filibanti fɔlɔ la maa min kɛra a la maa filibanti ye ko sa finman min donna sa finman bɛ sa jɛman wa sa ko tun dɔn wa karamɔgɔ a faamu bana n ko fiɲɛ ɲɛfɔtɔ dɔn a fɔra ko min donna alijinɛ kɔnɔ n k'i balimakɛ ɲɛfɔtɔ dɔ i ye kabi ye juguya ma ta k'a kunsi e ma wa u ye bakɔrɔn kelen min wele saga kɛmɛ cɛ ko jaakuya f'a ka sɔn sagaya ma a ko a tɛ sɔn o ma o de tɔgɔ ye ko ibilisa kuranɛ ala ko mɛlɛkɛw a ye taa sujuru bin hadama bɔgɔ ye a ko mɛlɛkɛw de nka a m'a fɔ ibilisa tɛ mɛlɛkɛ ye o kama ibilisa ko ale tɛ taa a ma taa wa a b'a jo de fɛ bakɔrɔn kelen sagakulu cɛra o t'i tɔgɔ wele ko saga cogo si la ala tun bɛ ibilisa tɔgɔ dɔn a bɛ ibilisa dasunjon dɔn a ko a ye ibilisa dan ka bɔ tasuma na jinɛ don a ko a ye mɛlɛkɛw dan ka bɔ nɔrɔ la mɛlɛkɛw don a ko a ye hadama dan ka bɔ bɔgɔ la n'e ko mɛlɛkɛw ka ko dɔ kɛ ka ibilisa t'olu cɛra ibilisa bɛ don o ko la cogo di ibilisa t'a yɛrɛ dɔn mɛlɛkɛ ye wa mɛlɛkɛ tɛ ko ibilisa b'a jo fɛ karamɔgɔ o ibilisa o damɛra ka taa mun ma o ɲɛɲini k'o dɔn n'i y'a dɔn i b'a dɔn k'a fɔ ko a ko sigikan a bɛnkan a tɔ bɛɛ lajɛlen u bɛ ɲɔgɔn jɛ ala kelen na u bɛ ɲɔgɔn jɛ kira kelen na taabolo kelen faamuyali kelen sira kelen u ko disa de don k'a sɛnsɛnlen don bɛɛ kan ka dɔ sama bunzan na a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a di cɛ kelen ma i tɛ cɛ sɔrɔ manden min b'a fɔ ko ne bɛ taa bɛɛ kɔrɔ o tɛ ko ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔn kelen ko yanfɛn jugu ni yanfɛn ɲuman yan kojugu ani yan ko ɲuman k'u bɛɛ k'an mago to
ko ka da ka ni den o den ɲɛnamaya kɔnɔ k'i k'a dɔn k'a bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na olu bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na siga tɛ min na anw b'an bɔnnaw nɔ na an bɛ ba sanu an ye tigiya sɔrɔ an ka ɲinini bɛɛ lajɛlen na ko minnu ka ɲɛnamaya bɛnna ka ɲuman kɛ ka ɲuman fɔ ka juguman to ka ko dɔn ka tilen ka baara k'a dɔn k'i bɛɛ ko maa wɛrɛ bɛ minnu ko n'a gɛlɛyara cogo o cogo n'u yɛlɛla k'u sigi sanfɛ cogo o cogo k'an lajɛ dugu ma yan k'o kana an tɔɔrɔ ko o ye kuma baara ye ko wa ko n'u ko k'an k'an to dugu ma k'u lajɛ sanfɛ ko kuma bɛ se ka kɛ k'an k'u lajɛ ko nka ko n'u k'an ma ko an dakun ye dugumamɔgɔya de ye ko an k'a fɔ ko kuma bɛ na n'o fana nkalon ye k'o ye nkalon de ye wa o ye nkalon de ye an bɛ manden bɛ fɔ kɛnɛ sinfɛnw fo an b'an karamɔgɔw fo an b'an ka kolokotow fo k'an ka nangarabaw fo k'an ka ɲɛɲininaw fo k'an ka ɲɛyɛlɛw fo an b'an ka ɲɛfɔko ɲuman karamɔgɔ bɛɛ kelen-kelenna fo karamɔgɔ bɔɲɔgɔnmaw lasilikɛlaw ni lamɛnnaw ni lajɛnkɛlaw an hakili kelen ɲɔgɔn ani an hakili sina mɔgɔw ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de ɲɛna ko a k'a dɔn ko ani an kan bɛ fɛn kelen de ma nka karamɔgɔ an kan tɛ e ma an kan tɛ e ma kana kɛ nbalan ye kana kɛ binimana ye k'i b'i jɔ an taa sira cɛ karamɔgɔ an kan tɛ e ma wa an bɛ dɔn de n'i y'i yɛrɛ dɔn don min na an bɛ sɔrɔ k'i dɔn an bɛ fɔ kɛnɛ sinfɛnw fo an b'an kɔrɔw fo an b'an ka kolokotow fo an bɛ kulu kantigi fo sabu ɲuman nana nafa san bɛɛ k'an kɔrɔw fo sɛgɛnbali ɲinɛbaliw minnu m'u kunsigijɛ yira an na kɛlɛ kɔnɔ dɛ u nɔjɛ an bɛ professeur Moro Gindo fo an ka tɛmɛ ka karamɔgɔ Bisi Kumare fo ka Dafa Jajamadi Fila fo kɛnɛ in kan olu maa saba juru la ko n kɔrɔ tɛ bɛɛ k'i su ale to olu ka foro la k'olu ka foli minɛ ka se fo bulon kɔnɔ maakɔrɔw ma o kuma an ye ja lajɛ kolo bɛ to ka ja k'an ko karamɔgɔ ma k'a dubiya k'a dan sogo ko dan bɛ su la ko dan tɛ ɲɛnamana ka baarakɛ ɲɔgɔn a n'a hakili kelen ɲɔgɔn fo setigi tiɲɛtigi keta ko ŋanaw fo baliya ko a bɛ ŋanaw salaya foyi t'an bolo fɔ k'a fo k'a bolo kɔrɔta k'a fɔ k'an ye nisɔn ye k'a lajɛ ka segin k'a lajɛ ka segin k'a lajɛ ka faamuyali belebelew sɔrɔ a la koyi n b'o ti ɲa fo an ka bɔ an k'an karamɔgɔw bolo kɔrɔta k'an ka jɛgɛ bɛ jiraw da karamɔgɔw ka belebelew kɛrɛfɛ karamɔgɔw ye ɲɛfɔli minnu kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni mandenka ye min faamu don o don siga kisɛ kelen taara karamɔgɔ an taara de ayi gɛnna minɛ wa cɛ kana siga i tan taatɔ yɛrɛ ye jago k'i kan sɔrɔ manden mɔri an bolo fila b'an kɔ a ye min fɔra a ye min tawsiri k'a fɔ mandenka ye a y'a kɔ don a ɲɛsinnen bɛna d'a ma kuranɛ de don a bɛ sugu a bɛ feere min fɔra ye tawsiriw la wa i ye min mɛn i karamɔgɔkɛ da i taara min kalanbulon kɔnɔ o ko tɛ dɛ o tɔgɔ ye ko a soloka kɔni o k'a f'i ye ko bibabi i yɛrɛ ka boli nɔfɛ ko bibabi o tɛ nin ye dɛ nin tɔgɔ ye ko a dɔnni ka karamɔgɔ nin ye dɔnta de nin bɛ se ka yira ka ɲɛfɔ wa maa wɛrɛ m'a ɲɛfɔ an ye dɛ an ma taa siɲɛ sitanɛ ka so sitanɛ denw ka kuma tɛ an y'a sɔrɔ Alahu subahanahu wa taala yɛrɛ de nɔ na kuranɛ kɔnɔ karamɔgɔ n'i b'a sɔsɔ a sɔsɔ ni kuranɛ de ye ni fɛn t'i bolo k'a sɔsɔ i sigi kɛrɛfɛ i k'a lajɛ i tɛ se ka nin sɔsɔ sɔsɔ ka go wulibali t'an bolo dɛ fɛn o fɛn b'an bolo karamɔgɔ ko k'a bɛ makiti nka n'i k'i bɛ nin makiti karamɔgɔ fo n'i bɛ tiɲɛ yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ y'an bolo dɛ maaw y'u ka taa fɔ cogo min na a daw de ma anw ko de n ko ala ko a ka dan yɔrɔ min a ye dan ye de n'a tɛmɛn'o kan a tɔgɔ ye ko kafiri a ka ala bolo n'a ye fɛn bɔ o la a tɔgɔ ye ko kafiri a ka ala bolo wa an ko a ko minnu t'a dɔ ye dɛ olu de y'a yɛrɛ ye
ka bɛnɛ ka ɲɛyeli ma ka d'a kan aw y'a tulonkɛ k'a de fɔ mɔgɔw ye a sɛbɛka dɔ filɛ kolo t'o foli kɔfɛ k'u bolo wɔrɔta ko an ye woro tan da fura la an kɔrɔw ye ka ji sigi k'an bolo fila da ka fɔ ko dɔ fɔ don karamɔgɔ i ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ i ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ i ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ karamɔgɔ ko ten i hakili kelen ɲuman ne yɛrɛ den kɔnɔ setigi cɛntigi keyita karamɔgɔ y'a fɔ bi dɛ n k'i y'a fɔ a sigilen bɛ min yɛrɛ kan dɛ sekɛrɛw de ma sa minɛ karamɔgɔ kɛlɛ kɛra kuncɛyɔrɔ la nka fɔ ka gɛlɛn dɛ ayi ko min dilanna ni nbamuru ye gafale biɲɛ kala sokɛ karamɔgɔ n'i ko k'i ka n'o kɛ ka bɔmu nucléaire k'i tu tigɛ bi an k'a lajɛ ko bɛ sɔn ka fereke dɛ a fereke yɔrɔ bɛ caya kosɛbɛ gawalɛtigiw bɛ dugukolo ci k'a ba yɔrɔ o yɔrɔ maa 1,000,000 kamalen fo b'a sɔrɔ gawalɛtigi yɛrɛ caman sara dɛ nka cɛ kelen b'i sigilen to bi ka maa fa 1,000,000 hali a ka guloki nɔgɔ tɛ kɛra a la n'e ko k'i k'olu ka kiitiw suma ɲɔgɔn ma karamɔgɔ gawalɛtigi minnu sara wa u y'o fɔ an ye koyi u ko k'u dusukasibaatɔ ko n'u b'u ka tiɲɛni na dɛ ko hali n'u yɛrɛ ɲɔgɔnna fana tora na k'a ma lawuli o kama koyi karamɔgɔ ninnu ka ala ni zonzanfasun donso don a tɛ taa kungo janna a ka baro dan so mandenkaw arabuw nana fɛn min d'an ma ko alahu subhanahu wa ta'ala zonzanfa donso don a tɛ taa kungo janna a tɛ kungo jan kibaruya dɔn cogo si la ayi o ma danni kɛ o tɛ danni kɛ cogo dɔn o mana min f'i ye danni kɔfɛ o tabani a ye min f'i ɲɛna ɲɛfɛ a ka kurundu lajɛ a bɛ diɲɛ sungun sɔsɔ wa a t'a sɔsɔ n'a b'a sɔsɔ n'a yɛrɛ dɔwɛrɛ f'i ye k'o bɛ sɔsɔta in kɔfɛ karamɔgɔ e b'o fara mun kan ni fiɲɛ sira tɛ o tɛ se ka fara mun kan ni fiɲɛ sira tɛ Allah kibaru asakaduna muhammadu kafurullah asakaduna muhammadu kafurullah sheto gomone o kadini da fura bura lenye shezo komone o kadini da fura bura lenye awabanya kan so mazeri beke me kuye banya kan so mazeri beke me kuye ayo minde dore tene buluga damo blene بسم مالك خالق كل شيء الحمد لخالق عقل الذي خلق كل شيء الذين اتبعوا لعقل والآباءهم الأولون أولئك هم المهتدون والذين تركوا تقاليد غيرهم واتبعوا تقاليد آبائهم أولئك هم الناجحون وأولئك هم
الكانسيون إن الذين تركوا تقاليد آباءهم واتبعوا لأديان وتقاليد غيرهم أولئك هم الكافرون الضالون.